novembre kalo tile fɔlɔ ye san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw bɛ sigi ka ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani ka tɛnɛ fo ka se juma ma ale waati kofalen o selen ne ayo bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka ministri ɲɛma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga an'a ka gouvernement ma u farala ɲɔgɔn kan bi tɛnɛ novembre kalo tile fɔlɔ san 2021 ka taa se san 2022 kalantaw masa u ye o baaraw kolomo karili ni ka kɛ groupe scolaire Inemasa Sise kɔnɔna la ni o bɛ ɲarilakaw olu fɛ yen nɔ a kɔni ye kalanso dayɛlɛ ni o ye tile sa ka kalanso ni ka olu dayɛlɛ an ka ministri ɲɛma ani a ka ma u farala ɲɔgɔn kan ni ka tilatun ka yiri ka o turu kalanso in o kɔnɔna la mais n'u ka laɲini ye fɛn min ye kalanden kelen yiri kelen u y'o laɲini kalanso bɛɛ fɛ bɛɛ ka se ka o yiri turu ni ka o kɛ i kuntilenna ko ye i ka kalanso olu kɔnɔna la. CEDEAO ma u kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan novembre kalo tile 7 nata in na n'u bɛna sommet extraordinaire ba ka o sigi sommet in yɛrɛ bɛna boli fɛn min kan sa o de ye Mali ale ni Laginɛ ka cɛmancɛ fanga o taabolo bɛ cogoya min na hali n'a sɔrɔ juma tɛmɛnen u bɔra Laginɛkaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni an ka jamana yɛrɛ sa ni u ni CEDEAO ma n'u tɛ ka kan kelen fɔ kɛrɛnkɛrɛnna sa an ka wolomasiri tabɔ don tɛmɛnen yɛrɛ la sa u ye CEDEAO ma ka lasigiden ni ka o gɛn ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la. Buru feerelaw olu ye bolonɔbila sɛbɛn ni ka kɛ ka yira ka fɔ ko bi tɛnɛ novembre kalo tile fɔlɔ ko dɔ bɛna fara buru ale sɔngɔ kan buru min ni a kun kala bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 50 o bɛna kɛ sefa wari dɔrɔmɛ 60 ye nka an ka jamana marabagaw kɛrɛnkɛrɛnnen sa minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ jagoko koɲɛw ma olu minisiriso y'a yira ka fɔ ko u kɔni ye u dalamagalen u ma kuma ka sababuya kɛ bolonɔbila sɛbɛn min ni a tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ u ma o bɔ a sira fɛ ko wa ko dɔrɔmɛ kelen ko tɛna fara buru sɔngɔ kan ni wagati in na ko bɛɛ ka taa i ci fɛ. Sibirido octobre kalo tile 30 san 2021 o kɔni kɛra don ye min n'a ma kɛ don duman ye an ka finitigilakaw olu bolo a yirala ka fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 11 tɛmɛnen ni sanga 21 wagati min na an ka finitigilakaw ka bolimafɛn dɔ ni ale tun bɛ k'i kunda muruja kan a kɔni ka bolimafɛn o nana don mugujugu la a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Madina Sila ye a kɛra sababu ye ka maa 2 ni ka o bɔnɛ ani na maa 3 olu jogina maa minnu ni olu jogina sa olu ta ni ka taa n'olu ye muruja labitani so o la o don kɔfɔlen kelen fana la sa ɲɛjɛlakaw fana fɛ nɔ n'o bɛ Segu mara la sa an ka wolomasiri tabaw ka bolimafɛn dɔ fana ni ale tun bɛ yala la o fana nana don mugujugu la min n'a kɛra sababu ye ka u ka bolimafɛn ni ka o bɛɛ tiɲɛ o kɛra nɛgɛ kanɲɛ 13 tɛmɛnen ni sanga 30 ye maa 5 de tun bɛ bolimafɛn kɔnɔ a maa 5 bɛɛ tora la. An ka jamana kɔrɔnya fan fɛ ka taa se a cɛmancɛ bolo fanfɛla masa yirala ka fɔ ko bɔlɔlɔ kɔni ɲagaminen do yen nɔ kosɛbɛ ka sababuya kɛ lakanabaliya o sababu ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u ka baaraw bɛɛ ɲɛsinen bɛ bɔlɔlɔ sira kana o ma olu kɔni y'a yira ka fɔ ko a tile dama dama kɔnɔna la a kɛra gɛlɛyaba ye olu bolo nafoloko ta fanfɛla la ka sababuya kɛ olu ka sɔrɔ bɛ bɔlɔlɔ ko in o de la o la sa ko an ka jamana marabagaw olu kɔni tɛ ka waleya sugu fosi kɛ walasa ka lakana ta ni ka olu sɛgɛrɛ. An ka faba kɔnɔna la yan nɔ juma tɛmɛnen tilefanatɔw dunna wagati min na sa maa caman de bɔra ni ka i kunda place de l'indépendance ale kan walasa ka tɛ ka taa dɛmɛ don an ka finitigilakaw ma finitigilaka minnu yɛrɛ n'olu bɛ ka an ka jamana ni ka ale latɛmɛ ni wagati kofɔlen u la u kɔni ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ko Faransi ka taa ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen labɛnna mouvement yɛrɛ wolo debout sur les remparts ma olu de fɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Gabonkaw olu fɛ yen nɔ Gabon olu kɔni bɛ ka waleya kura ta walasa ka se ka coronavirus ni ka dan sigi ale la o waleya kura dɔ ye fɛn min ye sa o de ye coronavirus boloci baaraw ni ka o yakubaya u ka jamana o kɔnɔna la Librevillekaw olu kɔni y'a ye ka fɔ ko boloci kɔni o bɛna wajibiya u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kan hali n'o y'a sɔrɔ o tɛ u fɛlako ye u ka gouvernement ma olu kɔni y'a laɲini ka fɔ ko décembre kalo tile 15 nata in na ko coronavirus boloci
fura kɔni ale bɛna kɛ wari ye hali n'a sɔrɔ ni wagati kofɔlen na fu de don. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadama min tun bi an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan o de tun ye nin n'ala man ka jɔnya jɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.